توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنين جيجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله وينبو نبتي فما أعلم توكلت على الله جونجي جيجي سمي دلي ما صلى توكلت على الله وكم Jigi dege fama Allah tawakkalitu ala Allah dalife undava fama Allah do tawakkalitu ala Allah ala jina udaba fama Allah do tawakkalitu ala Allah adama di undava fama Allah do tawakkalitu ala Allah dalife metiki dalima sadu توكلت على الله وكم ينجي اسم دلما صلى توكلت على الله على كلني فمتي دي توكلت على الله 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 جوني جيجي سمي فما على الله توكلت على الله على دونغا سني كنا داشي توكو توكلت على الله على ماني سوچه كنا داشي توكو توكلت على الله أنا مدومي سوكات لكي كنا دا توكلت على الله Jelema amulum ba feka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilana norme konnan aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni ye kare jolenye foite jigi kono ibiseka do akonna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala Kata Sesika Soma Kenyeba Kita Umanyina Nyoro di Sahel Mauko Kata se Kolokani Jijeni Fokata se Bemama Somatra Fien Foroko Somatra Kauli Herela Kase Herela Aywa ka bɛni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma juma ala ye ale timɛko ɲuman d'an ma ala ka su tɔ hɛrɛ di an bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa sunkalo kɔni ale bɛ sɛnsɛn na ka na ni ala sɔnna a ma su in na kalo ɲini ale kan ka boloda kabini fitirimagɛ waati ni kalo kɔni ma ye su in na fiyewu min ye sini ye walima sinikɛnɛ o na kɛ sunkalo ale daminɛli ye nka nin waati in na an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na anw kɔni bɔlɔ donnen don wagadugukaw fɛ yen wagadugu jabɔ kɔni ɲɔgɔndan de bɛ sen na yan a ko yɛrɛ bɛ kun cɛ sini sinimanbɔlaw ka ɲɛmaaba min b'an ka farafinnakaw tɔgɔ la sa n'o ye Sɛki Umaru Sisogo ye olu bisimilara bi IBF n'o ye capitaine Ibrahima Traoré ye Burkinakaw ka premier ministre fana taara sa Tchadiens olu minnu bɛ yan ni ɲinan denfaya talen don ka di olu ma ka t'olu ka yɔrɔw lajɛ
Bamakɔ kɔnɔna na OMVS baara min bɛ ka k'ale kɔnɔ yaasa kuranko bɛ se ka sigi sen kelen kan premier ministre ye ale olu maaw fana bisimila an b'a yira o la sa k'a fɔ ko min ye FESPACO yɛrɛ ye jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw an bɔra olu diyɔrɔ yɛrɛ de la sisan o yɛrɛ ko kuma cɛ fɔlɔ nka an bɛ bɔ yen tuma min na o y'a sɔrɔ Mali n'o ye Fuseni Mayiga ye ale ka ja min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ an ka seko ni dɔnko kan o kɔni ye jɔnjɔn kelen sɔrɔ UEMOA ale tɔgɔ la Burkinakaw ka furancɛla fanga n'o y'u ka CNT ye o fana tun ye jɔnjɔn dɔ sigi sen kan an ka jagola denmisɛnnin dɔ bɛ yen ko Gaku ale fana ye o jɔnjɔn in sɔrɔ sɔɔni sisan an n'an da don o la an ka maa dɔ fana bɛ jɔnjɔn yɔrɔ in kɛnɛ kan n'an n'ale fana sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la an mana min sɔrɔ o la sa an na olu bɛɛ lajɛlen da tulo ka bi wulada in na an y'a yira o la sa k'a fɔ Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ kan kunun na siniko maa dɔw kɔni kunun maa dɔw olu nana ka bɔ tunga la u kunbɛra maa 225 o ye an ka malidenw ye maa 150 ɲɔgɔnko kɔni olu bɔra Tamarasɛtikaw fɛ Alizeri cɛ 77 muso 34 denmisɛnnin 39 olu bɛɛ lajɛlen nana pankuru fɛ pankuru min ni jɛnsɛnɛ naani tɔgɔla jakulu min sigilen don tungarankew ka ko kunna sa ale ni Mali gouvernement y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se k'o ta Mamadu Ban ni ale ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu ka taamalaw ka ko ɲɛmaaba ye ale yɛrɛ tun bɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan n'o ye maa minnu bisimilali ye maa minnu nalen filɛ nin ye a yirala sa k'a fɔ ko u yɛrɛ ka laɲini don yaasa cogo min na u bɛ se ka segin ka na faso la gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye min ye baraji manantali o ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo a y'olu bisimila sabula baara belebele dɔ bɛ baraji de manantali ale kun kan nin waati in na baara in a na kɛ a sumayalen don Mali ɲɛmaaw ɲɛna o la sa Julien Sagna Musa Jan ka taa se Mohamed Ould Slemini ma n'olu bɛɛ lajɛlen ye conseil d'administration ye directeur général ale ni SOGEM directeur a y'olu kɔni bisimila ka taa se SEMAF ma maa minnu bɛ ni manantali baraji ko bɛ olu bolo u y'a yira sa k'a fɔ kɔni ko baara minnu bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ manantali baraji ale sira min kan ka bɔ manantali ka na Bamakɔ ko a baaraw kɔni ko hakililatigɛ bɛ a la Julien Sagna y'a yira sa k'a fɔ ko baaraw kɔni bɛ ka se ka kɛ ko yan'a sɔnna a ma ko min ye juin kalo in ye ɲinan san juin kalo ko baara bɛɛ kɔni na ban kurantigɛw ko olu na dɔgɔya min ye baarakɛlaw ye olu cɛsirilen don su ani tile u y'a yira sa k'a fɔ olu kɔni ka wulikajɔ in kɛ kun ye min ye Mali yɛrɛ ye laɲini minnu kɛ OMVS kɛ u ka se ka don ba la min ye ba Senegal ye k'ale don ba la kuranko min bɛ sɔrɔ ale kan u ka se ka sigi sen kelen kan Mohamed Ould Lemine ale fana ni Musa Ndiaye olu bɛɛ la fana y'a yira sa ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ baara minnu daminɛlen filɛ nin ka kuran kɔni sama kɔni juin kalo o t'a sɔrɔ fiyewu ni manantali ka kuran min kan ka na don Bamakɔ kɔnɔna na n'o baaraw ma ban layidu kɔni taara premier ministre ye nka a yɛrɛ ko k'a tɛna sigi a na wuli ka jɔ kɛ nin jɛrɛ in bɛ ka kɛ tuma min na min ye manantali baarakɛlaw ye olu yɛrɛ ko k'u bɛna baara bila bolo da min ye baarakɛlaw ye ko na Ala sɔnna a ma olu ka laɲini n'olu ma sabati olu kɔni bɛna baara bila mars kalo tile 10 tile 3 baara bila u bɛna o bolo da o hukumu kɔnɔna na yalama u n'olu ye fɔ ka bɛn kɔ wa ko bɛ cogo di ɲininkali kɔni to min bɛ sabula nin jɛrɛ in sen fɛ o kuma ma fɔ k'a sɔrɔ u kɔni olu ka ɲɛbila baara ɲɛbila grève papier olu y'o bila ka taa Burkina Faso kaw fɛ yen bi sɔgɔmada in na min ye capitaine Ibrahima Traoré ye ale ye sinimanbɔlaw ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye FEPAS ye ale olu maaw bisimila ko in maa minnu bilara u ɲɛ ka taa min ye Ibrahima Traoré fɛ yen sa o ye ministre min bɛ seko ni dɔnko kunna Burkina ale kɔnɔna na yan n'o ye président de Gilbert Ouédraogo ye maa min fana tun bɛ sa sinimanbɔlaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o ye Cheikh Oumar Sissoko ye Cheikh Oumar Sissoko u bisimilalen kɔfɛ Ibrahima Traoré fɛ ale de ye kuma ta Cheikh Oumar ko a ka foli bɛ Burkinakaw ye cɛsiri ni baara min bɛ ka kɛ Burkina gouvernement ani jamanadenw fɛ kabini san 1999 ni FESPACO ko daminɛna u bɛ ka se ka baara min kɛ Cheikh Oumar y'a yira sa ko kun ye FESPACO yɛrɛ nakun ye an ka jaw an ka jabɔlaw an ka jamanadenw miirinaw ka se ka olu yira diɲɛ na ko FESPACO nakun ye o de ye FESPACO ye fɛɛrɛ min bɛ yɛlɛma hɔrɔnya sinsin ni jaw ye n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw n'u ka marifa b'u bolo a ko ko olu kɔni ka kamera de ye sinimanbɔlaw ka marifa ye koyi olu filɛ nin ye u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na ale Cheikh Oumar Sissoko bɛ ɲɛmaaya min na bi danaya taara ka da ale ka Wagadugukaw fɛ yan wa bi min ye sinimanbɔlaw ye olu fana tɛna so jɔnya juru kura ma koyi baa minnu n'u y'o kɛ waleya minnu n'olu bɛ kɛ n'u b'o f'u ka jaw kɔnɔna na k'u na dɔ fara u kan Cheikh Oumar Sissoko y'a yira la sa k'a fɔ ko min ye ja minnu kɔni bɛ yan ɲina o kan ka se ka kɛ jamanadenw la kununaw ye sabula u yɛrɛ miirinaw ka laɲiniw
waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ni fɛnw olu bɛɛ lajɛlen o de bɛ a kɔnɔna na Ibrahim Traoré kɛlen ka kuma ta sa a ye u fo k'u waleɲuman dɔn u ka baara ale kɛcogo ɲuman na an'u ka kow faamuya cogo la Burkina Faso kɔni a y'a yira sa ko wulilen don k'i jɔ u y'i cɛsiri sa yaasa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'a dɔn kundenna min bɛ Burkina na bi AES ale kɔnɔna na a ko nin jabɔla ninnu yɛrɛ nalen ko b'a yira ale la k'a fɔ ko diɲɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ olu la koyi sabula olu bɛ baara min na bi baara in dogolen tɛ Ibrahim y'a yira sa k'a fɔ ko olu ka cɛsiri n'u ka timinanja bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sinima a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ farafinna cogo min ye maaw ladili baara min n'a b'o kɛ kalan min kɛ sifinnakaw kunna bɛɛ ni kelenya min n'a kɛlen don k'o sinsin k'o ye miirina ɲuman ye k'u bɛ se k'u jigi da a kan k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma min ye farafinna jaw ye ko u na ninkura fiyɛ denmisɛnninw na denmisɛnninw bɛ se ka lafiya kɛ cogo min na jamanakuntigiw a y'a yira sa k'olu kɔni na sigiyɔrɔma don olu ta ka ɲɛsin sinimabɔlaw ma jɛkulu min fana bɛ yen n'o bɛ FESPACO sigi sen kan k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn kapitɛni a ko ko Burkina faaba dayɛlɛlen don su ani tile maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka jaw bɔ k'u miirinaw di farafinna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minnu bɛ farajɛla fanakaw fɛ yen n'olu ye farafinw ye n'olu bɛ se ka na k'o kɛnɛ k'a sigikun ye o ye o FESPACO kelen hukumu fana kɔnɔna na hali bi Burkina premier ministre sugu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don Tchadikaw fɛ ale taar'i ɲɛ da o kan Iri Tanba Jean Emmanuel Ouédraogo ni ale yɛrɛ de Burkinakaw ka fanga ɲɛmaa ye Tchadi ale min ni ɲinan denfajala sirilen n'a fɛ sa u taara olu ka baarakɛyɔrɔw lajɛ Tchadikaw nalen don ni maa minnu ye dɔnsen minnu b'u bolo dumuni minnu b'u bolo wulikajɔ min bɛ Tchad fɛ seko ni dɔnko fɛn bɛ Tchad fɛ a bɛɛ lajɛlen b'o sugu in kɔnɔna na premier ministre kɔni y'a yira sa k'a ye fɛn ye a fana ye fɛn faamu Tchadikaw ka dumuni kɛcogo a y'o ye a n'u ka dumuni dilancogo fini doncogo funteni n'a ta bɛɛ fini bɛ dilan cogo min na min ye minɛnw ye mun bɛ u bolo seko ni dɔnko dɔn yɛrɛ minnu bɛ Tchadikaw bolo n'u yɛrɛ ka halala dɔn don ko Burkina kɔni ye nin bɛɛ faamu ko wa ko ni Ala sɔnn'a ma premier ministre ko k'a b'a dɔn k'a fɔ min ye Tchad ye a na se ka wuli ka jɔ kɛ farafinna yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i n'a fɔ Burkina jamanakuntigi y'a ɲini cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma hali bi jamanaw ka ɲɔgɔn minɛ seko ni dɔnko ka sinsin baaraw ka se ka kɛ ni o ye Tchad premier ministre ni a ye Burkina premier ministre a ye Tchad maa minnu nana a y'u fo k'u tanu u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la ka na FESPACO k'a sankɔrɔta nin tako 29 ye ale kɛnɛ kan ko wa ko n'Ala sɔnna ma fana Tchad ani AES jamana u n'u bolo don ɲɔgɔn bolo baara minnu bɛ se ka kɛ seko ni dɔnko kan ko ni kɔni y'a ɲɛbila baaraw ye don nataw la fɛɛrɛw n'a sigi sa ka se ka o sigi sen kan yaasa u bɛ se ka taa ɲɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tchad ale ni Burkina halisa Burkina premier ministre an n'ale bɛ to ɲɔgɔn fɛ bi don kɛrɛnkɛrɛnnen k'u sigilen don Burkina kɔnɔna na min ye Burkinakaw ye k'olu yiriwa Iri Tanba Jean Emmanuel Ouédraogo ale y'o baara kɛ bi a yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ la n'o o ye primature kɔnɔna na ye farafinnakaw olu dɔgɔla don o sigilen don sen kan min ye Burkinakaw ye olu y'u sinsin u ka kanw kan bi sɔgɔmada in na sa jɔnjɔn Burkina jɔnjɔn n'o ye hymne national ye o dara mɔgɔ si kan na o kɔfɛ premier ministre ale yɛrɛ laseli minnu kɛ sa o laseli bɛɛ lajɛlen kɛra mɔgɔ si kan na Burkinakaw fɛ yen min ye kan minnu bɛ yen n'olu fɔra kɛnɛ in kan ye o ye julakan ye min ye filakan ye u ka kan dɔ bɛ yen k'o ye kasini ye o ye kasenaw olu ka kan ye u y'a yira sa k'a fɔ fana ko nin kan damadɔ kɔni bɛ yen bi olu donnen don ba la kosɛbɛ Burkinakaw fɛ yen premier ministre yɛrɛ ye mɔgɔ si kan fɔ ka kuma daminɛ fo ka taa ban baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra kanw na kanw bɛ se ka don ba la cogo min ko maaninfin i kɛra cogo o cogo fɛn min kɔni y'i ta i bɛ dɔnni min ye fɔlɔ k'o y'i ka kan ye u y'a yira sa k'a fɔ ko baara min kɔni sigira sen kan dɔgɔkun kelen kɔnɔna na k'a daminɛ février kalo tile 21 ka na s'a tile 28 ma Burkinakaw y'u jɔyɔrɔ fiɲɛ a ko la kosɛbɛ kanw u ye baara kɛ n'a ye wasa u kɔni ka fɛɛrɛ ni dabali dɛmɛ tigɛ sa yaasa baara bɛ se ka kɛ ni kanw ye cogo min na k'u sinsin nin kɛnɛ in kan ye tubabukan kelen o ma fɔ sabula laɲini tun ye min ye kanw olu bɛ se ka don ba la cogo min na don nataw olu kɔnɔna na Maroc masakɛ ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ka kɛ ni waati n'a cogoya ye k'ale b'a ɲini a ka jamanadenw fɛ sa min ye saga ye k'a fɔ juin kalo nata ye n'o bɛ bɛn seliba ma k'u ka saga faga k'u ka laya faga to yen han o sabula laya min b'u fɛ yen a tɛna na labɔli kɛ wa n'u m'u farati n'u y'u to laya faga la jina nin bɛ kɛ sagako yɛrɛ bannen ye Marocains fɛ yen pewu o la sa min ye wura ye ale kɔni ye ci bila sa k'o fɔ bɛɛ ye Senegalikaw ka jamanakuntigi n'o ye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ye ale y'a yira sa ko bɛnkan sɛbɛn dɔ sɔrɔla n'o ye bɛnkan sɛbɛn belebeleba ye u ka jamana kɔnɔna na min bɛna n'a to basigi ni lafiya bɛna don ni Casamançakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ san caman bɔ nin kɛlɛ in bɛ sen na ko sɛbɛn min kɔni sɔrɔla zen ko bɛ sɔn ka kɛ ɲɛtaa ye Guinekaw ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Ibrahima Kansori Fofana ye ko alamisa tɛmɛnen a yira sa ko san 5 kaso ko ale minɛnen don la wari ŋanamu ni ani wari bayɛlɛmali ani bɔsintigi la
jungo jugani yurugu ka yo ke k'i to fanga ɲɛmɔgɔya la waati min na Alpha Kone ale kɔni tun bɛ fanga la koyi sabula min ye tribunal kɛrɛnkɛrɛnnen ye o de y'ale ka ko ninnu kɛ kunun ka jalatigɛli kɛ a la Konakirikaw olu fɛ yen AES ni Irisikaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna dɛmɛ olu ka dɛmɛ kɔni bɛ to hali bi AES ye ko AES ye miirina ye farafinna miirina min don n'a bɛ bɔ farafinna denw yɔrɔ n'a bɛ se ka baara kɛ ka cɛsiri kɛ yaasa min ye bolodiɲɔgɔnma farafinna ni Irisila ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na Irisikaw olu ka maa min bɛ yen n'o bɛ farafinna o ni farafinna ka kow kunna sa o de kɔni ye ni laseli kɛ ko AES bilama misali don wulikajɔ ni cɛsiri ka se ka baaraw kɛ ko wa ko min ye Irisi jamana ye ale ka dɛmɛ bɛ AES ye hali bi Guinée Bissau kaw fɛ yen fanga sinamatɔw ye wulikajɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ nin waati na min ye baara minnu kan ka kɛ n'o ye kalata ye ko f'a ka kɛ jɛrɛjɛkulu kɔni farala ɲɔgɔn kan sa n'o ye Païti Tera Araka ye ale ni Kabasasi ni Karandi olu y'a yira sa k'a fɔ ko fo kalata ka kɛ de jamanakuntigi kalata ale ni wasaden kalata k'a fɔra waati min na k'a ka kɛ o kɔnɔna na min ye dugu kɔni a ɲaaminen don nin waati in na mɔgɔw bɛ ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ caman na k'a yira sa k'a fɔ kalata ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka taa bila nɔvɛmburu kalo tile 30 la san 2025 u ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'o ye sini wa min ye politikimaaw ye u wulilen don k'u jɔ k'u kɛlɛ kɛ fari da ko fo kalata a ka kɛ a ka fɔra da min waati min na ka bɛn ni jamanakuntigi ale ka fanga banni ye Somalikaw fɛ yen min ye mugukisɛ kɔni caman kɛr'u Mogadishu o pankurunjigikɛnɛ fanfɛla la min ye Somali yɛrɛ faaba kɔnɔna na sa o waati kelen na Ethiopie ka premier ministre ale kɔni tun bɛ ka bisimila yen jamanakuntigi yɛrɛ fɛ sa ni o ye u ka jamana ɲɛmaa ye Somali jamana ɲɛmaa Hassan Sheikh Mahmoud ale yɛrɛ kɔni tun bɛ maabaw kunbɛn o yɔrɔ la waati min na ale ni Ethiopie jamana premier ministre olu tun bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ mugu ninnu fana tun bɛ ka ci o waati kelen ale fana kɔnɔna na République démocratique du Congo maa 53 ko fatura bana la ni ye maa 419 k'olu kɔni binnen don bi bana in bolo kabini janvier kalo tile fɔlɔ ko bana dɔ bɔlen n'o fɛ dugu fila la maa si t'a dɔn k'a fɔ bana in a kun ye min ye a nana cogo di ɲɛɲininiw kɔni bɛ ka kɛ diɲɛ seleke naani tɔgɔla jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna o y'a yira sa k'olu yɛrɛ bɛna ɲɛɲinini kɛ ka baaraw kɛ se k'a ɲɛfɔ Nations Unies maaw ye u bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na baara in ale sɛgɛsɛgɛli ni a ɲɛɲinini bɛ se ka dɔn cogo min République démocratique du Congo hali bi maa minnu bɛ yen n'o ye Bamaci jɛkulu ye n'o o ye M23 ye kabini olu ye Bukavu ni Goma minɛ k'u tun bɛ laseli la laseli in senfɛ sa a yira k'a fɔ ko mugukan kɔni fila bɔra waati min na u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o ye Corneille Nangaa ye ale yɛrɛ kɔni ni kunnafonidila ale tun bɛ meeting belebeleba dɔ la o waati kelen na farafinna ka juru ko a ka ca kojugu juru ninnu maa wulilen don k'u jɔ bi ko ka juru ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ fu ye sabula juru ninnu tara cogo min juru ninnu kɛra cogo min a donna faama minnu na k'olu caman tɛ fanga la bi ko ni wulikajɔ ma kɛ ka dɔ bɔ juru in na k'a sarali dabila ko farafinna jamana caman bɛ yen olu tɛna juru kura sɔrɔ Banque mondiale fɛ dɛ juru min bɛ maa coro juru min bɛ jamanaw ci juru min bɛ jamanaw segin kɔ ko k'a kɛ sisan ko jamanaw bɛ ka wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ olu kana bila o jurujugu sarali la k'a tɛna foyi ɲɛ u ye min ye tɔɔrɔ ni magan kɔ k'o la sa ko fo k'a falen a bɛ se ka yɛlɛma cogo min yan'an ka kunnafoniw kun cɛ bi wulada in na an b'a yira u la sa k'a fɔ min ye Mali énergie ye ale ye bataki bɔ k'u ka wulikajɔ min bɛ sen na sa yaasa ka se ka u ka projet belebeleba sigi sen kan n'o o ye PASEM ye ale baaraw daminɛna sa a n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na sa kilomɛtiri 20 ka kuran ta ka bɔ ka na Bamakɔ yɛlɛmali ka a bɛna degun don yɔrɔ caman na yɔrɔ minnu bɛ yen ni so dɔw bɛna ci bolofara dɔw bɛna ci Bamakɔ ale n'a lamini na yɔrɔ caman bɛ bi a yirala sa k'a fɔ ko olu kɔni bɛ ci sɛbɛn taara k'o lawaleya juillet kalo tile 14 san 2023 bi baara in lawaleyali kama sa n'o o ye k'a sigi sen kelen kan maa minnu bɛ yen n'olu b'o ko kɔnɔna na min ye minisiriso min sigilen don dugukolo ko kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko maa bɛ yen bi n'olu lakodɔnna k'a fɔ ko degun bɛ se u ma k'a daminɛ ɲamakɔrɔkaw fɛ yen sira min bɛ bɔ yen ni kuran yɛrɛ kan ka tɛmɛ o fɛ ka na fo Bamakɔ Balenge Dar es Salaam ani Lafiyabugu ko fɛn o fɛn bɛ a kɔnɔna na baara in kɔnɔna na ni degun bɛna se olu ma n'u tɔgɔw taara ICE ye papier bila ka taa ci u ma ka ban k'u wele k'a yira k'a fɔ ko ni hakɛ min ka ko bɛna d'u ma o hakɛw sarali ko bɛna daminɛ koyi minisiriso min bɛ dugukolo ko kunna ko a bɛ kɛ yen min ye so bâtiment numéro 4 na étage 2 na cité administrative kɔnɔna na ko a saraliw bɛna daminɛ maa bɛ yen sa ko bɛ nin ko in na i ni waleya mun bɛ se ka taa sa o y'i ka lettre ye ICE lettre min d'i ma k'a yira k'a fɔ k'i ye maa tɔɲɔnen ko in na
i yɛrɛ ka yɔrɔ titiri walima sigini sɛbɛn min b'i bolo n'u lakodɔnnen no faamaw fɛ i bɛ taa n'o sɛbɛn fana ye i ka sɛbɛn bugunatigɛ sɛbɛn min b'i yɛrɛ tɔgɔ la n'i bɛ se ka dɔn n'o ye a kɛra nina ye o a kɛra carte d'identité nationale ye o a kɛra passeport ye o fichier individuel nina o i bɛ se ka taa ni nin bɛɛ ye o fana kɔfɛ sa i ka banki ale ladɔkɔndɔnnaw i bɛ taa n'olu ye n'o ye banki yɛrɛ sɛbɛnw ye i b'o fana fara i sen kan ni maa min tɛ se ka taa i bɛ nin bɛɛ lajɛlen di maa min ma i bɛ procuration ɲini ka da o tigi fana tɔgɔ kan k'o di ka taa n'o ye min ye sous commission nationale in ye ale kɔni bɛ baara daminɛ sa fo mars kalo tile 13 n'o tɛmɛna sa maa si kɔni ka sɛbɛn tɛ minɛ tuguni énergie di Mali ko ka n'u welewelemada kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma baara bɛ daminɛ dɔgɔkun nata alamisa ale ni araba ani alamisa o kɔni bɛ baara ko la nɛgɛ kanɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye directeur général ale ko a bɛ faamuyali ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ nin ko in na sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Jan Sidibe ye ale ye énergie ale secrétaire général ye nin bɛ dan sigi an ka wuladen na kibaruyaw la kibaruya minnu yala an ka kun cɛ san b'a fɔ ko prix spéciaux olu dili daminɛna bi olu baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kun cɛla sisan an ka maa min tun bɛ kɛnɛ kan o y'a yirana k'a fɔ ko prix spéciaux ninnu kɔni na cɛ min bɛ yen n'o ye burukinakaw ka cɛ ye n'ale ye waati kɔlɔlɔ kɛlɛ kɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka sira turu o cɛ kɔni ye prix in bɛɛ lajɛlen cɛ koyi maa ye prix spéciaux di n'o y'a sɔrɔ 100 saradala kɔni ale kelen kɔni sera ka wuli k'i jɔ ni 60 ye anw ka maliyɛn minnu tun b'a la min ye Fuseni Mayiga ye ale ka filimu n'o ye documentaire min ye Mali seko ni dɔnko san UEMOA prix ale y'o sɔrɔ min ye Abubakar Gakou ye ale fana ye prix sɔrɔ burukinakaw ka furancɛla fanga o assemblée o prix ale y'o prix sɔrɔ n'o ye sefa wari miliyɔn 7 ye Fuseni Mayiga ta o ye sefa wari miliyɔn 4 ye n'Ala sɔnna a ma sini an na segin nin bɛɛ lajɛlen kan a bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min FESPACO yɛrɛ kuncɛli baara fana bɛ kɛ sini ni Ala sɔnna a ma Falaye Keyita k'i fo Keba Jalo anw bɛ Wagadugu yan FESPACO ale ta ko 29 ni Ala sɔnna a ma sini jɔnjɔn dili bɛ yen jaabiw bɛɛ lajɛlen bɛ di o bɛ kɛ ka daminɛ kabini nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa kun fori nɛgɛ kanɲɛ 17 ni min sɔrɔl'o bɛɛ la an na o da o tulo kan a k'an bɛɛ ni Ala n'a kira sɔnna a ma. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 40